an bɛna Baba Modibo Keyita ale ka kɔrɔfɔ dɔ lamɛn min nana kɛ ka bɛn ni san 1959 ye lajɛ dɔ o senfɛ lajɛ min n'o nana ka na kɛ CECCFPA o la a ye fɛn min fɔ yen ani an jɛɲɔgɔnw ka dafa ɲɔgɔnya la ani an marabaga jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ la an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka o lamɛn e ka an bila 1959 o kɛnɛ kan. Et je crois que pour en arriver là, il faudrait que nous nous disions le langage de la vérité. Que nous ne cherchions pas, nous Africains, à tromper les métropolitains. Et que les métropolitains n'accordent pas à certains de nos propos ou à certaines de nos attitudes qui sont la conséquence d'une réaction. Eh bien, un contenu qu'ils n'ont pas. Certains disent qu'ils sont inquiets, qu'ils ne savent pas ce qui va se passer. Et certains emploient même le mot chasser. Non. Chez nous, on emploie un proverbe. Avant de jeter son vieux pantalon, il faut s'assurer si le neuf vous ira mieux. Donc, avant de songer à relayer l'association, l'amitié avec la France, par une autre association, par une autre amitié. Yani angani Francika Teria, Walma Anna Akadje, ko ambe on nonabla, ni Djenyogonya Warei, ni Teria Warei. Il faudrait d'abord que nous sachions si les nouveaux amis Fo Anga Donfolon Nasro Anteri Kurau se comporteront mieux à notre égard que ceux que nous avons connus et qui ont fait de nous ce que nous sommes. Ni Ubena Jugo Numanta Kanye Kanyesin Ama, Kateme Anterukan, Anye Munudon, ni Ulude. Et c'est la raison pour laquelle je tiens à vous dire qu'il n'est pas dans les intentions des Africains, eh bien, de rompre avec vous. Mais ce que nous voulons, c'est que cette coexistence des deux éléments par la couleur, mais qui par la pensée n'en font que cette coexistence se fasse dans la compréhension mutuelle. Des problèmes qui se posent aux uns et aux autres. Lamɛnbaw ni ye Baba Modibo Keyita ka kɔrɔfɔ ye kɔrɔfɔ min n'a nana ka na o lase san 1959 ɲɔgɔn kunbɛn o senfɛ ɲɔgɔn kunbɛn min ni o bɛ CECCFPA ni ka o kofɔ a nana ka na laseli min kɛ o de tun ye nin ye hakili la ni laseli in fana a bɛ bɛn bi kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ i n'a fɔ a ye bi don ye ka d'a kan bi a bɛ ka fɔ tuma bɛɛ lajɛlen na an ka ni jamana mɔgɔ ninnu gɛn ka bɔ an ka jamana kan an ka nin farajɛw nana olu ma sara an na an k'olu fana gɛn ni ko kuma o de bɛ yen o la hakili la nin bɛ bilasirali bɔ bi ka lase bɛɛ lajɛlen ma baro kunkurunin ka a lase aw ma baara bokum jagokɛla don Bamakɔ